an suneti jabarani filɛbagaw aw bisimila dɔnkibaro kɛnɛ kan bi dɔnkibaro bakurubaw la an bɛna kuma an ka jamana cakɛda min ɲɛsin bɛ ɲɛnaminimafɛn ale kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna na u ye kunnafoni jɛrɛ kɛ kunungo ka maaw ladɔnniya k'a jira k'a fɔ k'u ye tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn ale tɔni 5 ani n'a kunkanfɛn na a kɛra daba min bɛ cɛla marabolo kɔnɔna na an bɛna kuma o kan bi dɔnkibaro kɔnɔna na ka fara u ka kibaruya wɛrɛw b'an bolo minnu bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma ka bɛn ni bi juin kalo tile gale san 2021 na a y'aw bisimila. Ayo bisimila ko kura dɔnkibaro kɛnɛ kan i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw la cogoya min na cakɛda min ɲɛsin bɛ ɲɛnaminimafɛn ale tali kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ ni o ye direction nationale de l'office central de lutte contre les stupéfiants u ye kunnafoni jɛrɛ kɛ kunungo min senfɛ u y'a jira k'a fɔ k'u ye tɛgɛ kɛ ɲɛnaminimafɛn ale tɔni 5 ani kilo 328 la min kɛra daba cɛla ale marakafo kɔnɔna na a kɛra sibiri tɛmɛnen u y'a jira k'a fɔ ko ni wulikajɔ in kɔni kɛra an ka jamana cakɛda kofɔlen maaw fɛ a kɛra an ka kunnafonidila Tijani Sidibe ale ni a ka kuma galamantigi Aminata Daɲɔɲɛnɛ o y'an sɔrɔ min na an ka jɛ k'o lajɛ. San kelen wulikajɔw ni a sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ mɛ kalo tile 29 su ka dugu jɛ a tile 30 la ɲɛmayaso min sigilen no an ka jamana kɔnɔ ɲɛnaminimafɛnw tali kɛlɛli kama olu ye tɛgɛ kɛ san jɛgɛba la n'o ye ɲɛnaminimafɛn min bɛ wele ko chanvre indien k'o kuru 3,000 ani 773 bɔɲɔnko minɛ nka u ye kunnafoniyaw sɔrɔ cogo di ani u sera ka tɛgɛ kɛ tiɲɛlifɛn ninnu na cogo di. Sibiri don tɛmɛnen na an ye baara dɔ kɛ min y'a to an sera ka dɔrɔgu caman minɛ o dɔrɔgu minɛni sababu kɛra cogoya jumɛn na an y'a ye an ka kunnafoniw fɛ k'a fɔ ko dɔrɔgu tɛ don a caman bilen Bamako kɔnɔ a dugu carinen don Bamako quartierw la an mana mɔgɔ minɛ k'a sɛgɛsɛgɛ u b'a fɔ ko ne ye ta san daba 4 na e ta san daba 4 na daba 4 na n'aw taara aw tɛ tɛmɛ biriki 10 kan aw tɛ tɛmɛ biriki 7 kan donc an kɛlen k'o ye o y'an dabali ban an sɔrɔla k'a ɲɛɲini k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko trafiquants fana y'u taabolo falen u y'u taabolo falen cogo di dɔrɔguw bɛ bɔ jamana kɔ kan ka tɛmɛ Burkina frontière fɛ ka tɛmɛ Kucala fɛ ka sɔrɔ ka na Bamako lamini na dugu la u b'a fɔ dugu min ma ko Daba Daba bɛ 60 km ɲɔgɔnna na Bamako ani Bamako cɛ n'u nana ni dɔrɔgu ye u b'a to yen nɔ ka sɔrɔ ka don n'a ye dɔɔni ka n'a feere ni commandes kɛra ni mɔgɔ bɛ hakɛ min na mɔgɔ bɛ yen min chargelen don k'a ta ka na n'a ye donc an kɛlen k'o kunnafoniw sɔrɔ an ye yɔrɔ bila surveillance la k'an ka kunnafoniw ɲinini kolo gɛlɛya donc o hukumu kɔnɔ jumadon tɛmɛnen na an sera ka kunnafoni bɛɛ dafalen sɔrɔ parce que nin ye san kelen baara de ye an ye san kelen de kɛ ka baara kɛ pour que ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ. A yirala k'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛn ninnu bɛ bɔ Gana jamana de kan ka don an ka jamana kɔnɔ Nanko ani Famusa kuruman fɛ wa ko motow de b'u bolo o bɛ se ka dɔrɔgu kilo 100 sigiyɔrɔma 3 walama 4 bila minnu kan ka don n'a ye Bamako ka na feere Bagadaji dɔgɔdɔgɔnin feere la. Minɛn minnu minɛna a minɛn ka ca baara min don baara in daminɛna kabini salon an ye kunnafoni sɔrɔ dugu dɔ kan n'a bɛ f'o ma ko Daba n'a bɛ Jɛlɛ mara kɔnɔ maa 2 bɛ yen n'u tɔgɔ ye Nango Kuruma ani Famusa Kuruma kabini wagati la an ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ ni maa 2 in bɛ nin fɛn ninnu na ka bɔ jamana kɔfɛ ka na dogo nin yɔrɔ in na ka tila ka na feere Bamako yan sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la sibiri ka bila kari la an y'an ka mɔgɔw bila ka taa a ko ɲɛɲini o ɲɛɲinini kɔnɔna la tɔni 5 ani kilo 328 de sɔrɔla o tɔni 5 la ani kilo 328 minɛn suguya 2 b'a la aw bɛ min dɔn n'u b'a fɔ ma ko juin o b'a la wa fɛn kura fana nalen don an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ san 2 bɔ sisan n'u b'a fɔ ma ko sketch o fana b'a la o fɛn ninnu bɛɛ ye fɛnw ye minnu bɛ ɲɛnamini bila mɔgɔw la donc olu de minɛna maa 2 ninnu
a b'a dɔn cogoya min na u somin ka bon an y'u minɛ siɲɛ fɔlɔ la an ma minɛn sɔrɔ zena minɛn sɔrɔla nka u yɛrɛ bolila comme u dɔnnen don an bɛna u lahala fɔ lakanabaga tɔw ɲɛna walasa u bɛ se ka ɲini ni fɛɛrɛ cogoya min na k'u bila kirikɛlaw ka bolo kan ka yirala k'a fɔ baara ni an b'a kan foro ka bon nka an mago bɛɛ ka dɛmɛ la kunnafoni kɔnɔna la walasa baara in bɛ ɲɛ an bolo cogoya min na. Ni jamana kɔnɔdenw jɛra k'u fanga fara ɲɛnaminimafɛn kɛlɛbaw ta kan, o b'a to dangari bɛ kɛ nin wale cɛjugu ninnu na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Jamana kɔnɔdenw ka kunnafoniya sababu la, dɔrɔgu tɔni 5 ani kilo 328 min minɛlen filɛ, o musaka bɛ taa jɔ fo sefa wari miliyɔn 400 ani 50 n'a kunkanfɛn bɔɲɔnko la. O tɛmɛnen kɔ faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ wele ko la convergence des leaders associés u ye kunnafoni jɛrɛ sigi sen kan bi u jabala la min sen fɛ u y'a jira k'a fɔ an ka jamana cɛmancɛ fanga maa ɲɛmaw k'u bɛ olu kɔni kɔkɔrɔma don an ka kunnafoni na Aminata Daɲɔ ni Tijani Sidibe kun bɛ a kunnafoni jɛrɛ in kɛnɛ kan u y'an sama min na an ka jɛ k'o yɔrɔ jɛ. Ka bɛn ni an ka jamana politiki ko gɛlɛya ye kabini san 2012 danayabaliya bɛ jamana kɔnɔdenw ni marakɛbaw cɛ ka sababuya kɛ lakana sabatibaliya ani mara kɛcogo juguw ye. Olu n'u ɲɔgɔnna caman wɛrɛ minnu kɛra sababu ye k'an lase camancɛ fanga in ma bi. Sela Mali ye ni kunnafoni kɛnɛ in sigi walasa ka maaw la kunnafoniya k'u n'u fangaw fara Asimi Goita ni a ka cɛdenw ta kan ka camancɛ fanga in laban ka kuncɛ ko ɲuman na n'u ka fɛɛrɛw ye. Anw y'a lajɛ k'a fɔ an ka jɛkulu ni anw ye leader associé ye an ka ca Mali région bɛ mɔgɔ ba la bɛɛ ye mɔgɔtigi ye I ka sigida la an nana ye k'a fɔ bon sisan kɔni il faut que an ka fara ɲɔgɔn kan ka parti ko to yen ka mɔgɔ ko to yen k'an ka jufa da ka o to yen an ka fara ɲɔgɔn kan ka kuma yira maliyɛnw na min bɛ ayiwa jamanadenw yɛrɛ hakili dayɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye an ka dɔn k'a fɔ an filɛ ko min kɔnɔ sisan n'a nana kɛ ko parce que nansaraw b'a fɔ min ma nous sommes dans un régime d'exception ça a bɛ n'a fɔ sisan Mali bɛ bolo min kan an tɛ sariya jɔnjɔn bolo kelen kan dɛ aw ye journalistes ye aw bɛ nansarakan mɛn ka tɛmɛ ne kan sabu an ka jamana sariya sunba n'o ye constitution ye ale ma labin nka a dɛnɛ bɛ kɛrɛfɛ ka fɛn wɛrɛ dilan n'a bɛ fɔ ma ko charte bon o tuma charte nin o ni constitution in fila bɛɛ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fɔlɔ don na tɛmɛ fanga nin kɔnɔ donc o b'a yira k'a fɔ ko an bɛ tagabolo dɔ kɔnɔ tagabolo min ye exception ye ko sira jɛlenba tɛ a tɛ se ka kɛ comme an bɛ état normal kɔnɔ alors donc o la an y'a laɲini k'a fɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka laseli dɔ kɛ maliyɛnw ye an ka hakilina kan ayiwa laseli o tɛ dɔwɛrɛ ye a kumaba ye 3 dɔrɔn de ye an b'a yira maliyɛnw na k'a fɔ an ka parti ko bila kɛrɛfɛ ka siya ko bila kɛrɛfɛ ka tɔn ko bila kɛrɛfɛ ka bɛɛ lajɛlen bila kɛrɛfɛ ka Mali dɔrɔn de bila an ɲɛfɛ o tuma na ka an ka transition fanga n'a ye ɲɛmɔgɔ ye colonel Asimi Goita ye k'an bolo fila don u kɔrɔ ka u dɛmɛ k'u senkɔrɔ sinsin walasa u ka se ka transition baara kɛ ka ɲa ni transition baara sera ka kɛ ka ɲa an bɛ ka wete mun kɔnɔ 2022 o wete o bɛ se ka labɛn ka ɲa ni wete labɛnna ka ɲa jamanakuntigi kuraw bɛ sigi députéw bɛ sigi maires bɛ sigi jamana bɛ basigi ni jamana basigira ko caman bɛ yen o bɛɛ bɛ nɔgɔya dɛmɛbaa jɛkulu fɛn fɛn bolola ka jamana bila o bɛɛ lajɛlen bɛ na ka na an dɛmɛ k'an ka jamana sama ka bɔ dingɛ kɔnɔ donc o siratigɛ la an fɛ Sela Mali la an ko an bɛna kunnafoni di kɛ aw journalistes ɲɛkɔrɔ bi k'an ka hakilina fɔ
Sela Mali ka ni kunnafoni baara kura ye min bolo dalen filɛ a bɛna kɛ Mali jamana fan bɛɛ k'a daminɛ Kayi ka taa fo Kidali ani ka fara région kuraw kan walasa kalafiliko minnu bolo dalen no jamana ɲɛmaw fɛ o bɛ se ka kɛ tilelenya jɛlenya ani lafiya kɔnɔ. Ayiwa ni bi kunnafonidi ni bi laseli tɛmɛna an b'a fɛ ka baara dama dama boloda Bamakɔ ani Mali kɔnɔ. O baaraw dɔw bɛna kɛ mun ye? Dans un proche délai, un très proche délai, tɛmɛntu tile fila in na an bɛna boliboli dɔw damina Bamakɔ kominiw kɔnɔ. Mobili gariw la, terrain gariw la, sotaramaw kɔnɔ, kariw kɔnɔ, sugufiyɛw la ka taa maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan k'an ka laseli di maliyɛnw ma u ka baarakɛdaw la, u ka garaziw la, u sigidaw la. O baara kelen o an bɛna continuer o fɛ ka mission wuli ka taa jamana wo misɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka taa ɲɛfɔli kɛ maliyɛnw ye jamana bɛ yɔrɔ min sisan an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka transition fanga dɛmɛ walasa an na se ka vote ɲɛnama kɛ vote min kɔ tɛ kɛ balawu wɛrɛ ye Mali ma. Sela Mali ye jɛkulu sigilen ye bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔ i n'a fɔ politikimaw, société civile, bololabaarakɛla fara jagokɛla kan olu n'u ɲɔgɔnna wɛrɛ camanw. Jɛkulu in sigira camancɛ fanga bandaw ka walan sɛmɛlen kɔ a sigikun ye dɔrɔn ka Asimi Goyita ka fanga kɔkɔrɔma don. Ni an bɔra o yɔrɔ ninnu na an b'an kun da CSDM kan ni o ye jɛkulu ye min bɛ an ka jamana tunganakɛw olu kɔni lafasa ni a jɛkulu yɛrɛ bɛ wele ko Conseil supérieur de la diaspora malienne olu kɔni ye kunnafonidi jɛrɛ sigi sen kan min sen fɛ u ye maaw ladɔnniya k'a fɔ ko jɛkulu wɛrɛ kɔni wulilen bɛ kɛrɛfɛ ni min b'a la k'a jira k'a fɔ n'u b'u disi gosi ko olu de ye tunganakɛw kɔni ka lafasa jɛkulu ye ko CSDM min bɛ tali kɛ Mohamed Serif ale n'a ka cɛdenw na ko olu kɔni tɛ kuma tunganakɛw kɔni olu tɔgɔ la mɛn da ye mɛn tigila ye u ye min fɔ kunnafonidi jɛrɛ in kɛnɛ kan an ka jɛ k'o lamɛn Aminata Daɲɔn ni a ka jatala Tijani Sidibe ka kuma galaman kɔnɔna na. A bɛ waati damadɔ bɔ ŋunuŋunukanw carilen no bɔlɔlɔ kan ko CSDM min sigilen no Mohamed Sherifu Hayidara fɛ n'o ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ɲɛmaayaso ye Mali kɔnɔ ko o lakodɔnlen tɛ sariya fɛ ko CSDM wɛrɛ de bɛ yen min ye a yɛrɛ yɛrɛ ye n'ale ɲɛmaa ye Bedi Darame ye Faransikaw fɛ yen. O hukumu kɔnɔna na Mohamed Sherifu n'a ka jama u n'u ka daliluyaw u ye nin kunnafonidi jɛrɛ in kɛnɛ sigi walasa ka se ka kuma in kɔni nkalontigiya. Jɛrɛ min yiralen bɛ aw la k'a fɔ ko CSDM ye fila ye CSDM tɛ fila ye CSDM ye kelen dɔrɔn de CSDM kelen min n'o ɲɛmɔgɔ ye Mohamed Sherifu Hayidara ye olu ta in tɛ tiɲɛ ye nka n'i y'a ye u bɛ girin CSDM nɔfɛ bi CSDM bɔra yɔrɔ jan na dɛ CSDM bɔra yɔrɔ jan de la parce que si hakɛ min tun dira CSDM ma o tun ye kalo 6 ye alhamdulilayi bi o sigiyɔrɔma bɛnna fo sigiyɔrɔma joli walasa ka se ka kɛ san 6 ye i y'a ye ko bɛ kɛ cogo min na ni Ala taala bɛ ko o ko la aw ka dɔn ka fɔ o ko tɛ se ka bila kɔfɛ o de kama CSDM tɔnden bɛɛ an ka Mohamed Sherifu ko an ka dɛsɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na fo tiɲɛ o kelen ye aw ka sigiyɔrɔ dɛ an farala ɲɔgɔn kan tiɲɛ de kan wa an farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka maliyɛnw minnu bɛ kɔfɛ ka se ka olu dɛmɛ cogoya min na tiɲɛ kan an farala ɲɔgɔn kan walasa maliyɛnw minnu bɛ kɔfɛ olu bɛ se ka segin ka na Mali kɔnɔ walasa ka se ka hɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ cogo min na donc n'o tɔn min wulila n'o se ka ɲɛ sɔrɔ ka se ka wulikajɔ kɛ wajibi do maaw na giran nɔfɛ o wajibi do dɔw k'a fɔ ko fulu ka fana ka bila kɔ fana o ye diyagoya de o ne b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna n'i bɛ ɲɛfɛ wajibi do mɔgɔw bɛ bila i kɔfɛ ni mɔgɔ minnu bila i kɔfɛ i kɔfɛma bɛɛ tɛ k'i fɛ o ye wajibi de degun tɛ anw fan fɛ ka d'a kan n'i y'a lajɛ an sigilen bɛ jamana 78 ani 8 kɔnɔna la a jamana 78 a 48 a bɛɛ lajɛlen bɛ jamana kɔfɛ i n'a fɔ ne yɛrɛ filɛ Kongo cogoya min na mɔgɔ si tɛ yen nɔ k'a fɔ ko min murutira anw cɛla n'i y'a ye aw wulila ka na k'a yira aw la k'a fɔ ko in bɛ ka fɔ réseaux sociaux kɔnɔ aw kana ko in minɛ tiɲɛ ye tiɲɛ tɛ aw kana da ko in na ko in tɛ ko ɲɛnama ye maa minnu fana bɛ u lamɛn aw kana tugu kɔ mɔgɔ tɛ mɔgɔ minnu k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka tugu mɔgɔ minnu kɔ aw kana danaya da u kan maa tɛ danaya bɛ se ka da maa minnu kan u ka baara ye min ye de walasa ka se ka maaw de sɔrɔ u bɛ se ka u yɛrɛ sɛmɛ yɔrɔ minnu na aw k'a dɔn k'a fɔ u ka ko si tɛ tiɲɛ ye o de kama an y'a wele bi k'a yira maliyɛnw la maliyɛnw minnu bɛ Mali kɔfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ ani maliyɛnw jɛɲɔgɔnw maliyɛnw teriw minnu fana bɛ jamana kɔfɛ
olu bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ CSDM kelen dɔrɔn de don maa wɛrɛw minnu murutilen don u k'u cogo don u la u kana se ka gɛrɛ u la jango k'a fɔ k'u n'u ka se ka jɛ ka baara kɛ. Mohamed Chérifu ka CSDM ka fɔ la Au Conseil des Maliens de l'extérieur n'ale ɲɛmaa ye Abibu Sila ye k'ale n'a ka jama de bɛ ka Bedi Darame ka CSDM kɔkɔrɔma don walasa ka se ka Mohamed Chérifu tɔgɔ tiɲɛ sanko ni kalafili ɲɛkɔrɔla in na. O kumakan ye tiɲɛ ye an b'o sabatiya ka da fɛn damadɔw kan a dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ an tɛna fɛn fɔ aw ɲɛna mais waati nataw la komi an bɛ kiriw la an bɛ n'olu fana labɔ sinon n'i y'a ye an ma dɔw fɔ kun dɔ b'a la an t'a bɛɛ fɔ. U nana waati min na a photo bɛ réseaux sociaux sanfɛ o ni Habibu Sila n'o ye an yɛrɛ ka président kɔrɔkɛ ye o n'o bɛ photo la u content don u tɛgɛ di bɛ ɲɔgɔn ma o bɛ ka yɛlɛ o kɔfɛ u ka sigi don na a ye maa saba bila ka taga min bɛ se ka sigi ale nɔ la k'a jira k'a fɔ u bɛ min na k'o diyara ale ye o maa saba in an b'olu fana dɔn an y'olu tɔgɔw fana fɔ o tɛmɛnen fana kɔfɛ ale Habibu Sila kelen a ka page Facebook sanfɛ n'a yɛrɛ kunkolo bɛ photo min kan a y'a sɛbɛn a kɔnɔ yen nɔ ko nin kɛwale in k'ale bɔra nin kalama ko nin diyara ale ye ko munna ko parce que ko ninnu farala ale kan walasa olu bɛ se ka jɛ cogo min na komi anw ma sɔn ka fara olu kan. Ni ɲɔgɔn sama-sama in min bɛ CSDM tigiyako la a affaire bɛ kiri tigilamaw ka bolo kan kiri kofɔlen yɛrɛ bilalen don ka juin kalo tile 9 nata kɔnɔ. An minnu kun sɔgɔn b'an na k'an lajɛ nin waati in kɔnɔna na an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali a n'a ka tulomadali la ni Alahu Taala m'an ka jɔnya jira an na don n'a nataw la an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan an bɛna kunnafoni kuraw lase aw ma Ala ka su hɛrɛ caya.